E bɛ ka ne de ɲininka k'a kɛra cogo di yan? Ne de kan k'e ɲininka bozo k'a kɛra cogo di? Awɔ. Ne ka mobili bɛ min? Bébé, s'il te plaît, t'en dis à ça. Donne-moi juste un peu de temps. Il va donc avoir un mariage là, ça. Moi, j'ai dépensé plus de 15 millions. Et finalement, ben, il finalement, il a wari juru l'état. E bɛ sa ka bɔra mariage la. O mun de bɛ se ne ma? Hein? E de da m'a fɔ ne ye ko n'an bɔra kɔɲɔso la dɔrɔn k'an bɛ taa Dubaï. Et puis encore, k'i bɛ tila ka mobili di ne ma ka o kɛ ne ka kanu ya. Ne ko mobili bɛ min? E bɛ n'i jɔ ne da sisan k'an bɔra mariage la sisan o mun de bɛ se ne ma? Ne ko dɔrɔn de ye n ka mobili ani n ka avion billet. Bari sabula ne ye n ka passeport ni n ka fɛnw bɛɛ lajɛ ban dan ye dɔrɔn an ka taa. Ti kuma caman fɛ yen. Pour qu'il y a passeport là-dedans. Ne y'u labɛn dɛ. E de m'a fɔ ko n'an bɔra kɔɲɔso la k'an bɛ taa. Il y a mon domaine à déterminer. Bien voilà. Mais moi, je voyage, s'il te plaît. Il peut être du jour. Mais la passeport est malade de voyager. Ni délire, bien voilà. Voisin bien, s'il te plaît. E bɛ ka ɲinɛ min kɔ i da fila ka sɔrɔ i ma kuru. Voyage ne k'o bɔ a ma. Wallahi ala ti bɔ a ma. A fila bɛɛ de bɛ kɛ. Mobili bɛ san et puis encore voyage bɛ kɛ. E bɛ fɔ de k'i ka passeport ma labɛn yan. O to ne ma. Ne yɛrɛ bɛ occupé o la. I ka passeport bolo. A bila i kunna k'o ɲɛnabɔra ka ban. Ne kɔni bɛ min f'i ye. N'i bɛ se ka min kɛ o kɛ dɛ. Wallahi. N b'o dɔrɔn kɛ k'i la avertir. N bɛ 3 jours de d'i ma. E bozo n'i ma kuma fɔ ne bɛ min faamuya. I bɛna dɔn k'a fɔ ne ye muso ye. Bébé. Ne va le diminuer. La femme, quoi. Ni ma dala ni e bozo kunkolo bɛ. E ka mobili e k'o di ne ma ne ka n ka kurusi k'o la. O tuma dangadenya de don. Bɛɛ t'a kalama k'a fɔ k'o ye e ka mobili ye. Jɔn bɛ sigida in na min t'e bozo ka plaque dɔn? Ne t'o fɛ. Ne k'o de ye mobili kura et puis ka billet ta ne fɛnɛ an ka taa Dubaï. Ne tɛ kuma caman fɛ. Ok, bref. Si c'est ça, il n'y a pas de problème. Seulement, juste écoute-moi. Mon bébé, je vais réfléchir dans ça. Voilà, cela. Ko de daga t'i la dɛ. Mais moi, voyage, seulement, juste seulement. Donne-moi un peu de temps. Ni délire. Elle va donc faire. Ni ka wari di rembourser dɔ ma plus de 15 millions. Bozo o foyi de tɛ ne ɲɛ sira la. I y'a tigi ka wari sara o i m'a sara o ne ka foyi de t'o la. Wa n'a tigi n'a y'i sɔrɔ fɛnɛ a k'i kɛ buru kɔnɔ k'i kun ne ka foyi t'a la. N ka mobili ye n ka billet n'i kɔni b'a fɛ ka ne yɛrɛ so in kɔnɔ yan nɔ ka ni nisɔndiyali i ɲɛ la. I ka taa fɔ k'i bɛ se ka a t'an tɛ n bolo k'a lamɛn. E da de y'a fɔ e de y'a promesse tali ye k'i b'a kɛ mais ni mariage kɛra i ye mun fɔ o kɛ ne fɛnɛ bɛ n ka devoir kɛ kuma ma ban. Bozo ne tɛ se ka temps d'i ma sa
Basabula hali sisan ne terimuso bɛ ka misali ci ne ma ka ne ɲininka ma i ka mɔbili dun halisa aw ma taa fɔ la e bɛ fɛ ne ka mun f'u ye donc i bɛ fɛ ka ne kɛ dalankolon de ye. Ne bɛ n kumakan de kan n ka mɔbili n ka billet ta kuma banna i da jigo da yɛlɛ o e ye 15 millions de dépassé ne ka mariage la dɛ i ye 16 millions de dépassé ne ka mariage la o bɛ ne ɲɛ sira la e de m'a fɔ k'e bɛ se k'a kɛ yan mais ni e y'o dépassé o fɔ kun ne ne ka problème dɔ de b'o la. I kana to i ma foyi y'a la fɔlɔ n'e ma nin kɛ ne ye sini ni ku bɛ da e bozo ku tɛ da so in kɔnɔ yan. Mohamed. Oui, bébé. Mun de b'i la? Non, foyi t'i la. E b'o fɔ mun fɛ? O tɛ se ka kɛ. I sigilen don k'i suma tantɔ i b'a fɔ ko banabagatɔ. Ne taara min na daminɛ cogoya min na a ka ɲɛ f'i ye o. J'ai des petits soucis quoi. Oui, wari dɔ la quoi. 3 millions dɔw la. 3 millions. E tɛ se ka mun fa bolo. Non. Donc ko ka ca san trop. Il faut ya kuma ɲɛfɔ a ɲɛna kuma ka chef de fɛn la waati la quoi. Ale ka mɛ fɛn a muso dɔ fɛnɛ bɛ o dalen don so ale de ko fɛnw bɛɛ ɲɛnabɔ. N yɛrɛ tɔrɔ ma kɛ cogo cogo. Vraiment. Tɛ se k'i sigi suma tantɔ o tɛ joli kɔrɔ ye. I bɛ se ka na ne fɛ yan nɔ wa tila k'i sigi k'i ma suma i b'a fɔ fɛn dɔ de kɛ yan nɔ. O tɛ problème. Ni kalo sara n b'a gérer. Ni kalo sara quoi. Awɔ. Vraiment, ça marche pas. O tɛ ne arrangé cogoya si la. Ne mago b'a la 100 yɛrɛ de en vitesse. O tɛ fɛ k'i ye tantɔ. N t'a la n y'a mɛn mais bi wuli kojugu n bɛ tila k'a sara dɛ. Donc hali ni ma sara sara t'an ni ɲɔgɔn cɛ. E kɔni i bɛ ne lamaloya kuma bɛɛ tiɲɛ tɛ. E maloya koyi sa. Merci beaucoup. Mais déjà ne sigi k'i suma. Ne bɛ ɲini kɛnɛya ka bɔ. Kana sigi ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan ni ne b'i yen dɔrɔn a fɔ an b'a gérer ni ɲɔgɔn cɛ. Tuma dɔw la fɛnɛ kuma bɛɛ kɔngɔ bɛ kuma dɔ fɔ ko jeli tɛ malo nka teliya bɛ wɔsi. E ni ɲɔgɔn cɛ kana kuma ninnu. A bɛ ne kun ka bɛɛ ye kelen. o bɛɛ n'a ta o ta min maloya ko ye. O ye maloya ko ya. Cɛ dabɔra ɲɔgɔn tɛ bɛɛ de kan n'a t'i bolo ne b'a kɛ n'a tɛ fɛnɛ bolo don ne b'a kɛ walima. C'est très rare i ka nin e ɲɔgɔnna muso sɔrɔ. Ni hakili tɛ muso bɛɛ la sa e ka di ne ye sa. Mon frère, comment mère? Non, non, bébé. Ah, ok, am se ka taa. Mais e mobili dun? Ne ka mobili, ne y'a feere ka mobili wɛrɛ de san ka di muso ma. E ma tila ka mobili wɛrɛ san tuguni da? Non, pour le moment, je n'ai pas d'argent. E n ka jɛ cogo di? Ne ka mobili fila di muso ma, e tɛna mobili wɛrɛ san, ba bɛna tiɲɛ na o sen na da. Mais ne bɛ service kelen na ka ban. Souvent n tɛ ka mobili la, bon n'a ma bɛn ɲɔgɔn n bɛ taxi ta ka taa. Mais mun yɛrɛ de bɛ ne bɛ ka nin ko sugu kɛ? Non, muso e tɛ se k'a faamu quoi. N'a fɔ cogo di? Chaque fois, non, ne muso yɛrɛ ko fo ka fɛn dɔ san ka d'a ma walima wari des trucs comme ça. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin ko yɛrɛ kɛ cogo min na quoi. Ne tun delila ka nin kuma fɛ ɲɛna dɛ. Ko ni muso t'i bɛɛ dɔn. A filɛ a ta kɛra cogo di sisan? Musa, i b'a dɔn nin kuma ninnu man di ne ye.
Mais non, moi je l'aime ma femme, je l'aime. na fam mais ni mi fe warga masuna muso tife. Kaba ni mata fi on tibra muso mi fe warga masuna tife. Mon frère, il se nous comment kana, ou on a dîné à taxi de tata. Ay même ga nyere ni ne ba tiens les filles parce que tiens fera les magago. Sona ire baro prene ga tiens les filles. Ok, bref, il se la tata, mais taxi tata. Ore ga bla jinga wona unawa. Non, parce que ne pas doit net na siga ben kuma na quoi. Mais tiens rew. Après, il va faut moyena. Tera i conseil de mo ko nya fa in dabram se mais attends, mais avec na nye faire quoi. Sina sur le niveau de faire. O fana mu kuma sugu ni te fɛ ne bɛ tugu o wagati min la Non, mais c'est la femme. Chaque fois tu es dit pour moi, chaque fois l'argent, chaque fois l'argent, chaque fois l'argent, mais s'il te plaît. e bɛna ɲinɛ min na e b'a dɔn pɛrɛ ne di min bɛ kɔrɔ kun min na e t'o dɔn wa kuma se bilen ne k'o fɛ yen e t'a dɔn a sera ne k'a fɛ yan Mais même une fois, là, sɔgɔmada in na sɛni tigi bɔ yan n'i ko e bozo ma i ka sɛni sara bolo la e mɔgɔ tu exagères trop. Et quand chaîne drôle, ça m'a dit 250 000 francs pour les laisser au deux cannes. J'ai des choses à faire. Et mettez la mire en signe ici là. sɛni tigi o bɛ ne ɲɛ sira la o foyi de tɛ sɛni ɲɛ foyi ye o ye e de kungo ye e de kan k'i miiri an ka sɛni sigi la sɛni fɛ o kɔfɛ cɛ ye ne ye muso ye aw ka mun bolo ne fana ka mun kɛ ka o tɛ ka devoir de ya k'i ka sini ɲɛsigi ka tila ka ne ta fɛnɛ ni ne ko diɲɛ fɛn o fɛn ka kɛ ne ye ou soit e bɛ ka dɛsɛ i ka devoir kɔrɔ la Non, ça va ça. Quand tu as des devoirs pour toi, mais mon fou d'abord est un an de ka ɲɔgɔn dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la koyi mɛ ne bɛ k'e dɛmɛ o nin bɛɛ kɔfɛ ne tɛ k'e dɛmɛ mɛ i ka tobili kɛ i bɛna sɔrɔ sokɔnɔnaw arrangelen don i mago bɛ fɛn fɛn na ne b'a d'i ma ou bien ne fɛ ne k'e dɛmɛ cogo di ka tɛmɛ o kan n'o y'a sɔrɔ ni dɛsɛ min bɛ kɛ i t'o kɔni e kɔni ka ma dɛsɛ ɲɔgɔn dɛ e de y'o ye bɛ nin sigi histoire kura bɛ da ka mɔgɔw ma mɛn n'i y'a dɔn ne tɛ se kɔrɔ a fɔ n ɲɛna dɛ taatɔ b'a f'i ye b'a di sagoya ɲɛ
Il faut venir à faire le téléphone. Je ne peux pas continuer dans. Bozo, il n'a mis fondé à fondé d'année. Mais vous dites que c'est moi mon hobby là. Mais il n'a mis fondé à fondé d'année. Ok, bref. Il est temps quoi. Ne rien signaler de tes mains. Déjà, comme il y a un diplôme il y a un janque. Bon, avant nous, quand il y a CV au Faranoma, entreprise pour avoir un direct les fleurs. Comment vous me voilà? Quand il y a dossier à la dune. Et que tu me poses? On est un peu mal. Bozo, n'a foré qu'on est baragé dans là. Hein? En même temps, Allez, quand il y a ça, ça vous met là. on mène Baramanga. Ne fouille pas, ne fouille ma baraka ma vie. Ne fouille pas ma baraka ma vie. Ni est l'unité c'est nous corps pour le fond. Sous ni est les gars tabarake, n'take. Oh mais était baragé chaque fois Bozo Nissan, chaque fois Bozo Wardia, mais monébino. Oh mon côté va devoir dire, était chéria. Hein? C'è lasciu de kuma kan ko e ni muso fulare tabarake ne barake ne baraka mun be sema ne ka fuariate no asoro ni eche ki ere ya don fo ki eche normal e kama ne empêcher ni ma barake de lascia kuma kan ko ne ka tabarake. Ok, bref, y a pas de problème. Ni te barake fin no be no kana na eji ni ka bile quoi. Esi bien comment? Hey Allah. Ne faut mon faire souvent. Abel, n'a pas de na dura bana. Mais même ça, même fini ça, même chaîne ça, c'est trop pour moi quoi. Y'a faut moi, je n'ai marre. Et ma fouche derrière. Ali chine, ni ne fait ni jani, il passe à jari à manger. Ou soit ne lui tire à faire des nabla, mais t'en fais pas faire des boules de folie. What faut il bouler à deux fois fini man. Ne regarde pas dire à tout les 500 000 dollars. Je n'ai rien encore. Oh, il t'a baraqué. Ok. Il t'a baraqué. Et il y a l'autre qui t'a baraqué. C'est bon. C'est bon. Il fait le renouvellement, c'est n'importe quoi.